Formation minnu bolodalen no centre Mardianiare kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye. O formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye. Maquillage, musorosiri, coiffure o fana kalan mi centre Mardianiare kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6. O fana formation tellement be san 1 ani kalo 6. Tatouage, farafin jabi, hindu jabi o fana kalan bi centre Mardianiare kɔnɔ. No bana amina i former façon business la donc o kalo 6. À ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ. O kɔfɛ internat bi centre Mardianiare la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianiare kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ. Centre Mardianiare filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la. Centre Mardianiare bɛ Segu Midine. Centre Mardianiare bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Centre Mardianiare bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la. Ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Biye kariye utukalo kile mugan ani nani samba fulani mugan ani duru. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagatiw cogo ye. An b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamana kuntigi ni Burkina Faso premier ministre lajɛrɛ min kɛ ani a ye seginni min kɛ ka taa ka jamana la an da bɛna don la fo ka taga se Gao comité consultatif de sécurité communale maaw ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Alamsado utukalo kile 21 san 2025 an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ni Burkina Faso premier ministre Ritalba Jean Emmanuel Ouédraogo ye ɲɔgɔn ye min kɛnɛ kan an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga tun bɛ a kɛnɛ kan. U ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ min ye Burkina Faso premier ministre a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamana kuntigi ni an ka gouvernement maaw ma olu minnu ye u kunbɛ cogo ɲuman na ani a ye Burkina Faso jamana kuntigi capitaine Ibrahim Traoré ka folikan lase an ka jamana kuntigi ma. O kɔfɛ a ye a jira k'u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u kumana fɛn min kan o de ye gɛlɛya min bɛ Sahel jamanaw kan ka fɛɛrɛ ɲini o la o gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogoya min na. Wa a ye a jira fana ko an ka jamana kuntigi ye hakilina ni sira dɔw don u kɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ sira minnu fɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na cogoya min na. Ani o kɔfɛ a ye a jira fana ko sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ AES bɛ ka kɛlɛ min kɛ ni o ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o lasegin an ma ani ka a lakodɔn diɲɛma fɛ. Ko sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bon o kɛlɛ la kosɛbɛ ko an ka fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa o kɛlɛ an bɛ se cogoya min na ka o kɛ ka se fo a dan na. Jumadon utukalo kile 22 san 2025 ani a ka délégation min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga n'an ka gouvernement maaw ani Burkina Faso jamanaden minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ an ka Bamaliba kɔnɔna la olu taara u bilasira yaasa u ka segin ka taa Burkina Faso kɔnɔna la. Alamsado utukalo kile 21 san 2025 comité consultatif de sécurité communale maaw ye lajɛrɛ kɛ Gao mairie kɔnɔna la lajɛrɛ min tun ɲɛminɛnen bɛ Gao maire fɛ yaasa min ye lakanabaliya min bɛ Gao kɔnɔna la ka se ka hakilina falenfalenw kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na ka dankari kɛ o la hakɛnɛ kan min y'an ka finitigilakaw fo ka taga se u ka service technique ni ka société civile maaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan u ye hakilina falenfalenw kɛ u bɛna fɛɛrɛ minnu bila sen ka lakana sabatili la Gao ni a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An ka kunnafonidilaw tɔgɔlasiw ɲɛnamaya tɛmɛnen kɔfɛ Union des journalistes et reporters du Mali maaw ye lajɛrɛ kɛ utukalo kile 20 san 2025 lajɛrɛ min kɛnɛ kan u ye u ka sɛbɛnfura min kɛ u ka enquête tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛnfura min kɔnɔna la ni page 29 b'a kɔnɔ n'o bɛ kuma gɛlɛya kan min bɛ Mali kunnafonidilaw kan u ye o baara min daminɛ marisi kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 15 san 2025 Bamakɔ, Kulikoro, Kayi, Sikaso, Segu,
Mopti, Tombouctou, Gao fo ka taga se Kucala ma yasa ka se k'a dɔn gɛlɛya min bɛ an ka kunnafoni dilaw kan ka se ka o ɲɛdɔn ani ka se ka o da diɲɛma kulo kan. U ye a jira k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko u ye fɛn min faamuya o de ye 100 sara la. Kunnafoni dila 50 ɲɔgɔn na ko n'i y'o ta olu bɛ saracogo ɲuman na. Kunnafoni dila 50 n'i y'o ta 100 sara la sara wari tɛ olu ye. A ye a jira fana ko o dɔrɔn tɛ a gɛlɛya ye sabula ko min ye bolimafɛn ko o gɛlɛya bɛ u kan kosɛbɛ wa fana min ye formation continue k'u tɛ ka o sɔrɔ wa min ye kunnafoni dilaw fana ye u mago bɛ kunnafoni di minɛn minnu na ko o gɛlɛya fana bɛ u kan ani fana ko n'u mago bɛ kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ka cakɛda dɔw la u bɛ gɛlɛya sɔrɔ o kunnafoni sɔrɔli la walima ni u ye u da don kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kana baliya ko u bɛ se ka bagabagalikanw sɔrɔ ka bɔ ɲɛmaa dɔw yɔrɔ minnu bɛ o ta ka o ɲɛsin u ma ani fana ko min ye an ka kunnafoni dira caman de bɛ minnu tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ INPS la u tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ AMO la n'u taara retraite la ko u tɛ pension sɔrɔ wa min ye AMO yɛrɛ fana o tɔgɔ tɛ o la ani fana min ye nin jɛkulu in ye a y'a jira k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna yɛrɛ la ko min ye convention collective de la presse ye ko an ka kunnafoni dila caman de tɛ o dɔn sabula o caman y'a jira ko u tɛ o dɔn min ye 100 sara la 59 buruburu 5 ye a jira ko olu tɛ a dɔn min ye 100 sara la 1% dɔrɔn de ye a jira k'olu bɛ convention in ko kalama nka fɛn min bɛ a kɔnɔna la k'olu tɛ a dɔn ko olu bɛ se k'a fɔ ko o de kɛlen bɛ nin gɛlɛya ninnu ye ka min ɲɛsinnen bɛ an ka kunnafoni dilaw ma wa fana ko maa caman de bɛ yen u kɛlen bɛ ka u yɛrɛ kɛ kunnafoni dilaw ye ka sɔrɔ u ma a kalan kɛ nka ko o n'a ta bɛɛ lajɛlen foli kan ka kɛ u ye sabula u b'u k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka kunnafoni jɛlen ni a ɲuman ka o di jamanadenw ma wa fana ko u ka hakɛw kan ka di u ma u kan ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la. Araba utukalo tile 20 san 2025 justice militaire salle de conférence kɔnɔna la min an ka greffier militaire civil 21 olu tun bɛ ka kalan sɔrɔ ka kɛ ni Nations Unies mɔgɔw ka programme ye o min kɛlen bɛ ka ɲɛsin jamana ka sankɔrɔta ni basigi kow ma u ka ni lajɛrɛ in kɔnɔna la u ye kalan sɔrɔ ka ɲɛsin u yɛrɛ ka baara kɛta ma ni o ye greffier ya baara ye greffier kan ka baara minnu kɛ kiriko ta fanfɛla la a jɔyɔrɔ ye fɛn min ye ka se ka u kalan o la yaasa don na nataw la u bɛ se ka baara kɛ ni a ye cogoya min na ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la wa maa minnu tun bɛ ka u kalan fana olu fana ye a ɲini u fɛ ko u ye kalansen minnu sɔrɔ olu bolo ko a ka di u ye u ka o kalansen ninnu ta ka baara kɛ ni a ye yaasa kiriko baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min an ka kiri baarakɛlaw bolo. Ka kɛɲɛ ni wolonugu bon kɛlɛli ye o baara min daminɛna Bankasikaw fɛ kabini tɛnɛ utukalo tile 18 san 2025 o kun cɛra alamisa don utukalo tile 22 san 2025 Bankas Sescom kɔnɔna la u ka nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yaasa muso minnu bɛ wolonugu bon ni o bɛ u la ka se ka dɛmɛ don u ma teliyala yani a ko ka taa ɲɛfɛ wa u ye a jira fana ko u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u ye muso caman de ka consultation kɛ muso minnu bɛ ni wolonugu bon yera olu la u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan k'u bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la min bɛ Moptikaw fɛ yen ni o tɔgɔ dalen bɛ Somine Dolo la yaasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ teliyala cogoya min na. Office central des stupéfiants bɛ Kayikaw fɛ o cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye utukalo tile 21 san 2025 ka tɛgɛ kɛ maa dɔ la min ka baara tun bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn baaraw ma Kayi ni a nɔkandugu kɔnɔna la tɛgɛ kɛlen kɔfɛ a la u ye couche sachet 33 fo ka taga se tramadol 250 mg comprimé 58 u ye o de sɔrɔ a bolo ni wagati in na a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan wa u kelen bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen na yaasa maa minnu ka baara ye nin waleya jugu ye ka se ka dankari kɛ a la wa fana k'u mago bɛ jamanadenw ka dɛmɛ la ka se ka o baara kɛ cogoya min na.
Kulukoro gar fintigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan o tukalo tile 16 ka taa bila tile 17 la san 2025 ka tɛgɛ kɛ suyɛnikɛla maa sabala minnu ka baara tun bɛnnen bɛ suyɛni ma Kulukoro ni a dafɛ sigidaw kɔnɔna la. U ye tɛgɛ kɛ maa fɔlɔ la min si bɛ taa san 21 na a tun b'a fɛ ka bolimafɛn ni o ye moto ye ka o siyɛn u ka quartier kɔnɔna la min tɔgɔ ye Kolebugu. An ka nin cɛden ninnu ye tɛgɛ kɛ nin maa kofɔlen in na. U ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a ye a jira ko a ye suyɛni caman de kɛ Kulukoro kɔnɔna la wa fana ko a kelen tɛ hani maa dɔ de tun bɛ nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni o tɛgɛ ma se ka kɛ o la fɔlɔ. An ka fintigilakaw ka larawureli kɔnɔna la a dagayɔrɔ la u ye tɛgɛ kɛ moto sabala ka taa ni a ye min tun ye bolimafɛn suyɛnenw fana ye. O kɔfɛ u ye tɛgɛ kɛ maa 2 la minnu si b'a daminɛ san 25 ka taa san 26 la olu tun ye bagan dɔ de suyɛn o tun bɛ ka taga n'a ye Suban Plateau Extension Park kɔnɔna la. Nin wagati in na nin maa kofɔlen 3 u bɛ an ka fintigilakaw ka bolo kan wa u y'a jira fana ko jamanadenw ka dɛmɛ don u ma yaasa u bɛ se ka dankari kɛ nin maa jugu ninnu ka waleyaw la an ka jamana kɔnɔna la. Alamisa don tukalo tile 21 san 2025 Mopti Maison de la Justice min koromokarili kɛla juin kalo tile 19 tɛmɛnen olu ye baarakɛminɛn sɔrɔ ka bɔ UCAP Sahel Mali ɲɛmaayaso yɔrɔ la ni o ye matériel informatique ye yaasa u ka kiriko baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na. Min ye nin baarakɛminɛn ye ni o ye matériel informatique ye a dira Institut National de Formation Judiciaire ɲɛmaa ni o tun bɛ kɛnɛ kan Général Adjoint Monsieur Isiaka Kulibali ani u ka chef de division informatique Madame Fanta Kaba Dumbuya yaasa min ye u ka kiriko baara u bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na Mopti kɔnɔna la. O tukalo tile 21 san 2025 an ka douane cɛdenw ye tɛgɛ kɛ mugujugu dilannen mina cargaison 20,000 ni a kunkanfɛn de la min tun bɛ ka bɔ dugu kɔnɔna la min ni kɔgɔji ma jan ɲɔgɔn na. Min ye nin minɛn ninnu ye u kun dogolen bɛ dumuni ani boisson carton de jukɔrɔla la yaasa ka se ka don ni a ye an ka jamana kɔnɔna la wa a jirala ko a tun bɛ bolimafɛn min kɔnɔna la ni maa ninnu seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ni an ka fintigilaka minnu bɛ frontière la u n'olu kana se ka ɲɔgɔn ye nka min y'an ka douane cɛdenw kɔni ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ nin na wa a jirala ko ni nin minɛn nin kun sera ka don an ka jamana kɔnɔna la ko a tun bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye lakanako ta fanfɛla la wa min y'an ka douane cɛdenw ye u y'a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n'i bɛ ka don ni yuruguyurugu minɛn ye ba Maliba kɔnɔna la ka dankari kɛ a la wa ko ni i minɛna fana i ni ɲangini min ka kan o bɛ na da i kan. Narakaw ko k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jiko ta fanfɛ ko hali k'a sɔrɔ san 2022 mɛn kalo la an ka jamana kuntigi ye dɛmɛ lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka jibonw ka o di u ka dɔgɔtɔrɔsoba ma ko an bɛ wagati min na ye ko bibi in na tiɲɛ yɛrɛ la jiko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye u fɛ yen sabula ko ji min bɛ u fɛ yen a kɔgɔ barika ka bon wa a bɛ ka bana caman de lase denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan hukumu kɔnɔna la u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ halisa u ka dɛmɛ don u ma u bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogoya min na k'a min ko u wajibiyalen don ka ji in min k'a sababuya kɛ ji ɲuman o tɛ u bolo ko jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ don u ma teliyala yaasa u bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogoya min na ani fana u ka kɛnɛyaw bɛ se ka sabati u farikolo la cogoya min na. Office central des stupéfiants cɛdenw ye wulikajɔ bila sen kan Bamakɔ kɔnɔna la u tukalo tile 18 ani a tile 19 ka tɛgɛ kɛ shisha appareil 13 la restaurant Saveur kɔnɔna la ani o dugusɛjɛ u tukalo tile 19 an ka restaurant min bɛ yen ni o ye restaurant Royce ye u ye tɛgɛ kɛ shisha appareil 65 a raccord 70 fo ka taga se bouteille d'arôme 25 ani charbon paquet 35 ani téléphone ni caman ni tablette kelen u ye
ni yɔrɔ fila fɛn o fɛn na u ye tɛgɛ kɛ maa kelen kelen na ni yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen na ni maa kofɔlen fila ninnu bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan wa min ye colonel major Fuseni Keyita ye a y'a jira k'a n'a ka cɛdenw u kalikan don jamana ye sariya min ta ka ɲɛsin shisha minni ni a feereli ma an ka jamana kɔnɔna la ko a sariya k'a boli bɛɛ lajɛlen kan ni shisha yera e maa min bolo. Association de santé communautaire bɛ ɲɔrɔkaw fɛ yen nɔ olu ye u bolo fara ɲɔgɔn kan ka sefa wari miliyɔn 6 ka o fara ɲɔgɔn kan yaasa ɲɔrɔ dɔgɔtɔrɔsoba min tɔgɔ dalen bɛ Abib Magiragala ka se ka o dilan cogoya min na o koromokarili baaraw kɛra alamisa don utukalo tile 21 san 2025 ɲɔrɔ sous-préfet ka yamaruya kɔnɔna la a kɛnɛ kan min ye u ka diinɛ ɲɛmaw n'u ka ladala ko ɲɛmaw ani u ka maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka u ka nisɔndiya jira. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger kɔnɔna la alamisa don utukalo tile 21 san 2025 Niger finitigilakaw bɔra ka laseli kɛ k'a da diɲɛma tulo kan ko u ye Boko Haram ɲɛma dɔ faga ni o ye Bakura ye ni a tɔgɔ yɛrɛ ye Ibrahim Mahamadu ye hajirala ko ni cɛ ni a ka maaw ye waleya jugu ta ka ɲɛsin Niger, Nigeria, Chad ani Cameroun dugudenw ma wagati tɛmɛnenw na min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ ani na wa maa caman yɛrɛ y'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ ni maa kofɔlen ninnu ye. N'an bɔra an bɛ taa Guinée kɔnɔna la utukalo tile 21 san 2025 Guinée Conakry kunnafonidilaw bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko min ye maa 15 olu bɔnɛna o ni na maa 10 olu jokina wa maa caman de tununi don ka sababuya kɛ dugukolo dafiri ye min kɛra sanjiba nali sababuya la ni o nana araba su ka dugu jɛ alamisala maneyakaw fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i ko bibi na u ka protection civile cɛdenw kelen bɛ ka ɲininiw bila sen kan yaasa maa minnu tununnen don ka se ka olu ye cogoya min na u ka premier ministre Amadu Uri Ba ni u ka gouvernement maa caman ye kun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka jamana ka dɛmɛ ka o jira u ka denbayaw la minnu bɛ ni u fatura ani minnu jokina ani minnu yɛrɛ bɛ ni u tununa k'a jira ko jamana ɲɛmaaw bɛ u kɔ wa ko u bɛna u ka dɛmɛ lase u ma ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.